Bismillah wa bi jaman ka daga no ye bi mayayi mu be teme alamsa nyen kay tan sey wakati bi na la sona matat na ke bashi mi na na bidese bi awon la kasi anga chawrama ana amina masala jumata muna dane to furnyo mo ni wote tinto ama fokati nga akadogo mu ne bi nanayi na la sona ma omna famel chama soro obi masala la Mina kuma tenwanga bima wolila akato wani ajamu fawina dali mala kafo abdela jeli mado gulite roko konnana ini nyanzuma ba me de bashitila bashife ga kana kon alhamdulillah ita wani jamu alhamdulillah rabbil alamin ne to Boubacar Konate me be mande masa rojo daka tido na foli be katam flebo na la to bela jidena ka foli di yerema wadina Okay, foli jarani bi bismillah mali masa anga kene konnana bisa amna amulila gasima la sanga masala babuka noe muna dana ya pati furnyo mo ni nyon chesisano muni be nanu oyi ere hakilna mi ola tabarikala ikani ni ngali jarani ko jugo muna dana bati furnyo mo ni nyon chesisano ame hagoto ni kan bo fa kuma kagele na filaro me ambulu flaba ko parce que ante nyamakala ya ante kuma dono be be hagoto ni nyamakala fe jini benate me sarado me ni ngani na ba fo aba fa flabela na dana bati furu no mo ni wache abe bochela ko abe bo musola dana ti mo keleo karsa dana mai ira fana ka dana mai karsa mai kana ki warai donc dana e fendo yi abe damina kabiri ko damina wati anyi furtuna ani yonche bunya kono karama kono dambe ni horonya kono kabiri furu dona madili ka galotigi e madili ka bon galotigi noka obe chela obe musula surtout amadam na chekunda parce que le dutruye dana famba ka ke furu kono be dam na chekunda parce que muso chauka dana chaude ka dana balia ka beni kana chaya ni muso tai parce que muso ka dana cheka o ka chakuju mais bi demsono ne be ko olchie sinon muso kun ka dana be chauka ko sabe jodo kom se ka dana bo muso ka ni sika ni ham ni sika na oyi ka so ma fem ye bisiki to ko ke mais bi munana na nai andalaka anto batutuko andalaka anta fade bi ante ambeke mbe kuma chenyi fo bae ga chienta kofe ka iyere dia mai galona ka so chienta kofe ni yere dia mai galonka atuguri ko galonka domina na galo bo galo en kalama dana balia bela ni oche wa alni yere fakati dailatu o foro kuma maso fole jume ko mana gela muso mana je jojo kara galon tkai furu sirafe ma fa kanu sirafe de go furu sirafe minti bolo kanu fo bi bolo iti se mina kana fi bise ka kai na e mi ni fe se mi e bo kai ni site mi e bo fai ite mi kani yere koi parce que ni iya ira musola ne bise ka ni ke ne be ni do ne be ni ke ni sebe ni muso nana boni bela jile kalama kofe ka fe be ka galo de tigay par exemple ba di anche chamambe amanya ke fendo e kasranto yi muso fe kama muso be dana danka nata be fara dana parce que fe fla de tani yoy ni dana nana dron ame nata di ame mogola nata muso la nata ni dana sradi nyani e kasranto yi adobo yere ke fonctionnaire ka sorte fonctionnaire adobo yere ke porteur d'uniforme ka sorte porteur d'uniforme adobu yere ke l'essentiel que musuka ko feto yere ke na foro tige ka fem galon tige muso na ye galon tige galon de moyen furu kono dana bala bela no do foro folo we che tai muso ta ni che ka dana bika muna bela bala bela iko che mambeta anka so ay sara di mataw kaso
kɔfɛ cɛ nana weleli kɛ o ka so k'i ma se yen a nana bɔ a kalama e ma taa aw ka so mɛ a tɛ fɛn f'i ye a dɔw bɛ yen u b'u makun a kan o tɛ kuma mɛ ka danaya bɔ i kan dɔw bɛ kiri bɔ i la dɔw tɛ kiri bɔ i la i ye sikana don aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que i ko a ma n bɛ taa an ka so a k'i ma i bɛ se ka taa aw ka so a dɔw b'a fɔ kɔɲɔ b'an ka so walima denkundi b'an ka so walima an ka kari masina man kɛnɛ n bɛ taa lajɛ cɛ bɛ danaya da i kan e dun bɔra ni sotaga kan de ye i nana sira wɛrɛ bɔ i taara i terimuso fɛ sa o i taara sira wɛrɛ la o i taara ko wɛrɛ la o cɛ kɔni nana bɔ a kalama kɔfɛ k'a ye k'a fɔ e ma taa aw ka so i ye nkalon tigɛ a ye i ye danaya bɔ cɛ wa a tɛ da i la bilen a dɔw bɛ yen u b'a kiri bɔ i la a dɔw bɛ yen u tɛ kiri bɔ i la o b'i minɛ n'a ye wa hali n'i y'a ɲini a fɛ siɲɛ wɛrɛ k'i bɛ taa aw ka so a dɔw tɛ sɔn tuguni parce que fɔlɔ ta ma bɔ a sira fɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ na i ka nkalon jɔ i la n'i m'a sɛgɛsɛgɛ a tɛ kuma cɛ dɔw bɛ yen olu tɛ kumakɛla ye mɛ u bɛ réagir de mɛ minnu ta ye kumakɛla ye u b'i wele o yɔrɔ bɛɛ karisa e ko ne ma k'e bɛ taa aw ka so est ce que e taara aw ka so e ko i bɛ nkalon tigɛ ne ni ba bɔra kuma la sisan ou bien ni balimamuso bɔra ou bien a bɛ fɛn dɔ e yɛrɛ bɛ y'a dɔn k'a fɔ vraiment a bɔra i ka nkalon kalama o bɛ danayabaliya nati n'a cɛ donc ninnu n'a ɲɔgɔnna damatanw o de bɛ danaya bɔ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a faamu sani furu daminɛ cogo a daminɛtɔ la nata ale ni nkalon tigɛ. O ma ɲi kana nkalon kɛ furu kan c'est à dire furu o furu n'a donna ni nkalon ye danaya tɛ k'a furu kɔnɔ furu kɛ tiɲɛ kan parce que o de bɛ laban furu ɲɔgɔnmaw bɛ se ka furu kɛ tiɲɛ fana kan mais danayabaliya bɛ se ka na furu kɔnɔ ni i yɛrɛ ka waleya i ka comportement parce que adamadenw jogo bɛɛ jogo b'i nɔfɛ a bɛ se ka kɛ cɛ bɛ tiɲɛ f'i ye a bɛ furu ko kan a tɛ nkalon tigi ye mais furu kɔnɔ i yɛrɛ jogo a bɛna to i b'i yɛrɛ nege bɔ a la a fɔlɔfɔlɔ ye min ye n ye nkalon fɔ parce que le mensonge ale de ka jogo diɲɛ fɛn bɛɛ la furu kɔnɔ. mais caman dun fana b'a fɔ ko n'i m'o kɛ bi na k'i tɛ furu kɛ. bon est ce que e yɛrɛ fɛ ni fɛn fɛn sigira nkalon kan o ye fɛn jumɛn ye. a laban ka gɛlɛn. non a laban t'a la c'est à dire an b'an ɲɛ tugun ka don a kan mais laban t'a la nkalon bɛ kɛ ka kanu dilan nkalon bɛ kɛ ka kanu sinsin kanu taalan ye nkalon ye n'i ye tiɲɛ fɔ kanu na dɔrɔn a tiɲɛna parce que kanu yɛrɛ ko ko nkalon mobili san ka di yan n'ala sɔnna tile fila la n bɛna san ka d'i ma a bɛ ɲɔgɔn munumunu sini a bɛ kɛ terrain ye sini a bɛ kɛ avion ye kanu n'a bɛ taa pasa pasi mais furu la a tɛ se ka pasi n'i ye nkalon tigɛ muso ye n'a donna a kan i b'a nɛgɛ san kelen i bɛ nkalon tigɛ ye i bɛ nkalon tigɛ ye san fila i bɛ nkalon tigɛ ye san saba mais a mɛnna jɛnyara soit a b'a furu sa soit a bɛ to ɲɔgɔn kan a tɛgɛlen don i la. mais o tigɛna in bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye furu ɲɔgɔnma fɛ. kɔlɔlɔba ni tigɛna donna furu la furu banna o ni danaya tɛ furu kɔnɔ dɔrɔn confiance tɛ furu la dɔrɔn furu tɛ yen tigɛna ba cɛ tɛ dalen muso la muso tɛ dalen cɛ la furu tɛ yen tuguni a bɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ma de. cogo di. voilà parce que ni e ni ne de bɛ furu de bɛ e ni ne cɛ an bɛ ɲɔgɔn kan e dalen tɛ ne la ne dalen tɛ la mais hali jɛ dɔrɔn furu tɛ dɛ jɛɲɔgɔnya dɔrɔn n'a dalen tɛ ɲɔgɔn na jɛ tɛ taa o ça veut dire hali ni i ye kuma ɲɛnama fɔ ne ye n t'a minɛ ni sɔbɛ ye hali i bɛ dumuni mun di yan ni danayabaliya sera yɔrɔ dɔ la n bɛ sika i ka dumuni na parce que nkalon bɛ nkalon la ni cɛ y'o dɔn a muso la a bɛ sika muso bolo fɛn bɛɛ la a bɛ sika muso la kojugu parce que ne muso ye nkalontigɛla de ye a b'i nɛgɛ bɔ i cɛ la ni cɛ ye nkalontigɛla de ye a b'i nɛgɛ bɔ muso la wa hali den minnu bɛna sɔrɔ a kɔnɔ tigɛnaw kɔnɔ den b'a dɔn ko a fa tigɛlen don a ba la ou bien ba tigɛlen don fa la parce que ni tigɛna sera yɔrɔ dɔ la denw yɛrɛ bɛ don a kɔnɔ donc hali denw yɛrɛ bɛna tigɛ aw fila bɛɛ la parce que don ka tigɛna ye mun ye o ye den n'a masa cɛla bɛ bonya bɛ kara mais tigɛ den dɔ bɛ mansaw bɛ fɛn dɔ kɛ kulonkɛ ko ye kulonkɛ fɛn tɛ i bɛ taa sɔrɔ depuis den fitinin ni ba bɛ bɔ ou bien fa bɛ bɔ papa n'i bɛna i kan sama yawuru la i kan sama nin na fa caman b'a fɔ awɔ problème t'a la papa n'a dɔn n'a bɛna papa n'i bɛna i kan sama nɛgɛsoni na awɔ n'a bɛna papa tu viens les mains vides
e papa ne ka nɔgɔsɔn don papa ɲinara sini a ti fɛn fɔ denmisɛnnin de don tu penses que a den a bɛ ɲina a tɛ ɲina sini ni nana a b'i rappeler papa e b'a fɔ e nana ka nɔgɔso bɛrɛ e de ma na ni nɔgɔso ye tɛ tile fila ye siɲɛ fila ye i b'a fɔ ko papa walayi ko cayara ne ɲinara mais i kɛ pewu sini inshallah sini bɛ na n'a ye o sini fana a bɛ wuli a b'i kɔnɔ ni n'a ma na tellement papa yɛrɛ tɛ tiɲɛ fɔ papa b'a fɔ k'e bɛ fɛn kɛ e t'a kɛ den b'o f'i ye a fitinin depuis a bɛ ka tege la bon par contre n'a ko ba ma n san b'a ballon na ba natɔ ni ballon bɛ na den b'a fɔ mama yɛrɛ ma min fɔ mama b'a kɛ mais ni papa ye min fɔ papa t'a kɛ den bɛ tigɛ mansa la depuis a fitinin mais an t'a kɛ koba ye an b'a kɛ ko fitininw de ye kana hali layidu ta i woloden ye papa nɔgɔso san dugawu kɛ ni wari sɔrɔla là en ce moment a ti ni misɛnya i ma don f'a ye i ma hakilisigi kuma f'a ye ko ni wari sɔrɔla dugawu kɛ donc a bɛ se ka kɛ ɲinan ye komi a bɛ se ka kɛ san wɛrɛ ye komi a bɛ se ka kɛ sini yɛrɛ ye parce que ko ni wari sɔrɔla donc wari sɔrɔla i ye surprise k'a la mais n'i ye don f'a ye n'i m'a kɛ a bɛ n'a to den bɛ tege la o la dalakan an k'an dalakanw respecter voilà. o sisan nɔ minnu bɛ yen o situation kɔnɔna la ni fɔɲɔgɔn na parce que bamananw b'a fɔ ko minɛn dɔ da jɛngɛnna a kɔnɔfɛn ma bɔ olu bɛ se ka mun de kɛ sisan walasa ka se ka sigi ka fɔ erreur bɛɛ bɛ rattraper erreur bɛɛ bɛ rattraper ka se ka fɛn bɛɛ bɛ se ka changer fo fini de tɛ bɔ yɛlɛma misɛnya la e b'a dɔn pɛrɛ k'i muso tigɛlen don i la fa sera degré dɔ ma finalement f'i yɛrɛ bɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ jalaki i b'a dɔn pɛrɛ i yɛrɛ ka comportement dɔ la t'a tigɛli la ala se ka ko kuma karisa ne kɔni b'a dɔn ne dalakan t'i bolo b'a la ne kɔni b'a dɔn i tigɛ mɛ ne la mais ma jigi la ne yɛrɛ nɔ don sabula i ye fɛn caman fɔ n ko n b'a kɛ ma si kɛ n ye fɛn caman layidu ta i ma si bɔ a sira fɛ n b'o yafa ɲini i fɛ waati n'a cogoya ni gɛlɛya n'a cogoya fɛ n'i y'a ye n y'a layidu ta ye k'a sɔrɔ a se tɛ n ye n t'a fɛ i ka banna de n t'a fɛ nin de ka kɛ n t'a fɛ nin de ka kɛ en tout cas i bɛ prétexte sɔrɔ i bɛ min fɔ o de y'a to n ye n kun don a dɔw kɔrɔ k'a sɔrɔ a se tɛ n ye o de kama n ye nkalon tigɛ ye ko dɔw la k'a sɔrɔ n man kan ka nkalon tigɛ i bɔra n ka nin kalama nin musoko in kalama n y'a dogo i la ainsi de suite parce que tigɛra bɛ na sira caman fɛ a bɛɛ tɛ promesse ye dɛ i bɛ se k'a fɔ i muso ye sisan k'i bɛ taa mission na sini a b'i ye quartier wɛrɛ la ou bien dɔ b'i ye quartier wɛrɛ la ka na f'a ye mais a ye nkalon tigɛ a tigɛr'i la o donc olu n'a ɲɔgɔnna damatɛmɛ a ye sigi aw ka kuma n'aw sigira ka kuma i k'i muso la convaincre cɛ de bɛ s'a muso la muso de bɛ s'a cɛ la donc i k'a la faamuya i ka yafa ɲini a fɛ ni an ka nin kɛ ji bɔ nin ye n tɛna nkalon wɛrɛ tigɛ i kɔ i ye tugun n ka ɲɛnamaya la n'ala sɔnna a ma i ka danna i ka tigɛ na o kuma muso bɛ seconde chance d'i ma k'i sigi k'i filɛ cɛ bɛ se ka seconde chance d'i ma k'i sigi k'i filɛ voilà. D'accord, o diyara n ye. Voilà. Baro ɲini ka s'a kuncɛma yɔrɔ la. Awɔ. E yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn b'i bolo minnu yɛrɛ bolo ni nin ye fierté ye olu yɛrɛ bolo ka kuma fɔ kobaw fɔ mais u t'a réaliser mais olu yɛrɛ bolo o y'olu de ka cɛya ye hali ni muso kumana a ye karisa i bɛ ta i bɛ nin kɛ tan tɔ mais n dalen t'i la a bɛ taa o t'olu bolo foyi e bɛ se ka ladilikan jumɛn lase bɛɛ lajɛlen ma. Ladilikan fɔlɔ-fɔlɔ an ka ɲɔgɔn bonya n'an ye ɲɔgɔn bonya an tɛ nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye cɛ ka muso bonya muso ka cɛ bonya o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye i bɛ maa bonya i ka fɛ ka bɔ i ka nkalon nɔgɔ kan wala i tɛ nkalon tigɛ o ye ni muso y'a cɛ bonya karama b'aw ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ nkalon tigɛ ye cɛ mana muso bonya i tɛ nkalon tigɛ an ka ɲɔgɔn bonya et puis an ka fara ka nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye o de bɛ na ni tigɛ n'a ye an ka fara ka an tɛ min ye k'an yɛrɛ ko ye o de bɛ na ni tigɛ n'a ye kana to abada furuɲɔgɔnma la aw ka tigɛ ɲɔgɔn na ka don ɲɔgɔn cɛ kana to abada i muso ka tigɛ la ni muso tigɛr'i la furu banna a b'i musalaha de a b'i sigi kɛ mais fɛ tɛ yen tugun parce que fɛ ni danaya de taara ye ɲɔgɔn ye ni danaya bɔra o de bɛ na ni tigɛ n'a ye bon ni danaya bɔra furu la dun voilà donc ala k'an kisi o ma donc ne bɛ ladilikan min d'u ma an ka ɲɔgɔn bonya furu kɔnɔ cɛ ni muso
an kana nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye n bɛna ni tigɛ n'a ye parce que tigɛ n'a ye bɛ na ni a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ ala k'o faamuya ko ɲuman di furu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma amina rabi voilà donc ne an donna maa min gasi la an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ fɛ kuma ka gɛlɛn voilà hakɛto bɛ kuma kɔnɔ sisan an bɛ to jamana kɔnɔna na maa dɔw b'a fɔ ko ka nkalon tigɛ ko ka furu dilan a dun fara ko danaya nkalon bɛ na ni danayabaliya ye e bɛ se ka mun fɔ kuma la sisan alors i ka nin kuma diyara n ye an bɛ foli di yɛrɛ ma nkalon ye haramu ye ala fan fɛ n'a sɔnna nkalon ma yɔrɔ kelen min o ye furu yɔrɔ ye mais yɔrɔ jumɛn fo ka yɔrɔ ka faamu e ni ne ye sigiɲɔgɔnma ye i ni muso bilala ɲɔgɔn na muso ye nkalon tigɛ komi n ye misali min d'i ma k'a bɛ taa somɔgɔw fɛ yen a ma taa somɔgɔw fɛ a taara terimuso fɛ yen i nana bɔ a kalama kɔfɛ i ko a ka minɛnw cɛ nin y'a ka furu salen parce que a ye nkalon tigɛ i tɛ furu in fɛ i tɛ muso fɛ nin furu bannen muso b'a dɔn pɛrɛ ni cɛ bɔra kalama furusa in de don muso b'a dɔn para k'a fɔ e dun fana ye a maloma mɔgɔ ye ou bien e ye dugu mɔgɔba ye danaya b'i kan mɔgɔw ka bonya b'i kan a bɛna yɛrɛ kalifa i ma karisa ne kɔni ye nin fɔ n cɛ ye nka ala b'a dɔn a bɔra kalama ɔ e de bɛ se ka ne sutura ka n ka furu sauver comme a ka bonya b'e yɔrɔ ɔ o min bɛna kuma sisan karisa i muso ko k'a bɛ to kaso tiɲɛ don a y'a fɔ k'a bɛ to kaso nka a ma to kaso ne de y'a ye k'a ci walima ne de y'a ye ka ne muso bila ka taa nin ci in na walima ne de y'a bila nin ko in na en tout cas min bɛ se ka a ko dilan ka cɛ dusu faga ka sɔrɔ cɛ tɛna dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ kuma in ye hali ni cɛ e yɛrɛ ka kuma kɛcogo bɛ cɛ la sɔn i ye a bɛ se ka kɛ cɛ balima ye a bɛ se ka kɛ cɛ teri ye a bɛ se ka kɛ cɛ sigiɲɔgɔn ye a bɛ se ka kɛ alimami a bɛ se ka kɛ dugutigi ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔba dɔ ye mais i bɛ se ka furu dilan nin yɔrɔ la ni mun salaha ye ka tila k'a yafa ɲini ala fɛ ala n ye nkalon tigɛ mais n y'a tigɛ ala furu de kama sabula n'i ma nin tigɛ dɔrɔn furu in bɛ sa ala ye dun ko furusa ma ye ala bɛ se k'o nkalon sugu yafa parce que i ye a dabɔ ka furu de dilan i y'a dabɔ ka balimaya de tugu olu nkalon bɛ se ka paase ala yɔrɔ ala de ye yafa masa ye dɛ mais nkalon furu kɔnɔ a bɛ na ni tigɛ n'a ye mais nin n'a yɔrɔw la mɔgɔw bɛ nkalon tigɛ ka furusaw de bali mais i tɛ nkalon tigɛ furu ɲɔgɔn ye awɔ i bɛ nkalon tigɛ ka furusa bali i b'a dɔn pɛrɛ ni ne ma nin fɔ furu in bɛ sa ɔ furu in kana sa n dun b'a dɔn n'i y'a fɔ n bɛ se k'a sali bali n bɛ nkalon tigɛ k'a dilan voilà ni n'a ɲɔgɔnnaw saba a bɛ se ka tɛmɛ voilà a bɛ se ka kɛ cɛkɔrɔba dɔ ye a bɛ se ka kɛ musokɔrɔba dɔ ye a bɛ se ka kɛ en tout cas i somɔgɔ dɔ kɔni i somɔgɔ ma somɔgɔ don voilà o yɔrɔ faamuyala dalimala lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ka tata ta o yɔrɔ la merci salamale i se i ka dawura ɲɛfɔ fɔ ka foli di an filɛbaw foli di an filɛbaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani jamukan in yɛrɛ ka barika ala ka barika don a la ni ka kɛ bɔnma ɲabila ye a ka kɛ koba daminɛ ye a kana kɛ ko laban ye a ka malidenw bɛɛ kunnafoni ni nin ye parce que nin ye fɛn ye fɛn min ni b'a bɛ maa kunnafoni a bɛ bilasira hakilina ɲumanw de don min b'a to i bɛ se ka bɔ fili kɔnɔ an b'o dugawu kɛ ala ka barika don émission in na ka maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ fɔ ala ka barika don a ka jamana la o hakɛto bɛ kuma kan Mali kunnafoni lajɛbagaw ni bɛ dansigi an ka bi émission na n dalen b'a la k'a fɔ o bɛɛ y'aw ka faamuyata a n'a ka tata t'a la aw k'an mɛn wagati wɛrɛ n'ala ma basi k'an mɛn